بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى. أما بعد، أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. السلام الجمال لجل كجكلو لامل كجكلو چه أنمسو demsen ani mabakro malikono ani malikoka ala fulenko kala barkada ambe nema yini ni kishini barga ni chama yini Allah subhanahu wa ta'ala fe ako ke kira kundiki mi ni solla ga shenkili ala naga melego be soli ga shenta Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o temene ko fe lajel ge jekulu flel ke jekulu che ani muso mo bela jene keren al islamia ka folikan dumai folikan sabatile folikan soherema folikan norma folikan barkama o te dore wal jine kono dunga folikan no da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi. Kala dunya ka foko bismillah au tare au namekun au ka jemu ka mandi kono wal maga emission mandi ni au ni on jena ka togoda nan ka ma ko doni mago ka kene nan klala ka fama ko tuguni ko wajuli kala ka kene dogokun on be don maga do bismillah ni tabali norma banka dan maga munu no dugulente malikono ani maliko ka wati amu don maga barka manu bismillah o kum konnana ananga ustaz bado be nyama febi al ustaz fadilatu sheikh ama togoto yaremna togona jamu fo anabe sigida mina anabe quartier mina ama yinaw fe aw munu me ga ngani irzun naje aw munu me ga nga page naje anteri awdi ko sababa ke ames chesri fam fena wal ma me ga bara fam fege abela jenan kan ma wodi tay ante dore yinaw fe awa abonné nga page ga aga aimer aga partager ko sababa ke am ga chesri ni jijan bela jenenge awdi ante kuma janya am kuma di karamo ma foli ko fe aga toni ajamu fo ko fe kuma be segine ma anganga do mawdum ngono wal manganga do temum ngono amesro go di al-islam jama kuluma. Ustaz, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ani jamu alhamdulillah ne to Mustafa Jara nga yesu kadi men watila ama bongo kono ya nzigi merom nan watila o falaje sololade ni watila ni karamoy ni wajul kala de malikona na koka inshallah nala sanam. Alhamdulillah summa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala al-mustafa balma al-islamu balma DMS TV jaga suma fleba bela jene malikono ani malikoka inafo aboraka nga karamgo ke bala metugumna al-ustaz wal imam Sheikh Mustafa Jara groupe tazkira malikono ani malikoka ni Mustafa Jara fo ebe groupe tazkira fo ebe groupe tazkira che jamakulu fo amba president ba fo ya no ista kulubali ama fo ka barkada ka walen mandon ale tazkira nyama baya me domna ko bi ame kala ka tazkira je deme baka jekulu bela jene fo Mustafa Jara musola kalana do abe pumanga television so bawla abe baraka radio inite abe wajulu bawken wati mogodugulente ina fo afara baraka fo aw yana tugumna amena bul tamum kan o boy arebulu abe no di ama anga temeno e ama ini tazkira cheni muso demse ani mabakoro malikono ani malikoka kran na langa muso baw malmatu baw me tazkira kono a Sayyida Zakiya Sanugo foka tase malmatu to bela jenema foka tase malmatu baw ma banangoroni foka tase yirmajo senu foka tase quartier to bela jenema me be foka be barkada ustaz muallim Mustafa Jara tole anno ni ale selenya bi tazkira cheni muso demse ani mabakoro uga chesru ga jijade Mustafa Sia aka kalan ko fe inshallah ame kuma dama
ko sababa kɛ an sigi kun ye Mustafa ko ye bi a ka dɔ fɔ an ye an bɛ min faamu Ustaz i bisimila. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wala Azizi i Dumbuya i ka denbaya baasi foyi tɛ i sigiɲɔgɔn bɛɛ ka kɛnɛ inchallah baasi foyi tɛ n bɛ studio mɔgɔ bɛɛ fo an ka technicien an ka foli b'a ye nin waati la sini kɛnɛ laban ko ɲuman Ala k'o d'an na amin ya rabbi an bɛ dugawu kɛ a ka studio Ala ka barika don a la amin ya rabbi Ala ka barika don a la amin maa ɲumanw Ala k'olu kunsi aw ma amin ya rabbi maa juguw hasidiw ɲɛngow ya rabbi Ala ka don an n'olu cɛ amin ya rabbi sankɔrɔta Ala k'o d'an na amin sɔrɔ ala rasuli sallim tɛmɛnen kɔfɛ sɔnni an ka don an ka walanda kɔnɔ n ka groupe mɔgɔw n'o ye groupe Tazkira ye ale ma dogo Mali kɔnɔ Mali kɔnɔna kɔ kan n'an ko an b'a fɔ groupe fɔlɔfɔlɔ min sigira Mali kɔnɔ yan ka mɔgɔw kalan réseau sanfɛ an b'a fɔ ko groupe Tazkira de don tiɲɛ don o la Mali kɔnɔna kɔ n'i y'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ kelen fila dɔ b'a fɔ k'a b'a dɔn tiɲɛ groupe maa kelen tɛ se ka baara kɛ ne kɔni ye a karamɔgɔ ye Mustafa Jara an ka malimatubaw b'a kɔnɔ kodɔnnaw don bɛɛ ye dɔnnibaw de ye n'o ye Seyidatu Zakiya ye a b'a kɔnɔ a bɛ walawala di kosɛbɛ Seyidatu Fatima Diallo a bɛ groupe in kɔnɔ a bɛ muso kalan Seyidatu Mariam Sukure n bɛɛ bɛ groupe in kɔnɔ Seyidatu Kadijatu Gindo Seyidatu Walida Ba ninnu bɛɛ ye dɔnnibaw ye karamɔgɔbaw de don ninnu bɛɛ an ka groupe in de kɔnɔ u bɛ mɔgɔw lakalan u ye maa caman bɔ kufiɲɛ dibi la u ye maa caman bɔ dɔnnibaliya dibi la k'u sama ka na silamɛya nɔrɔ kɔnɔ bon koba de ye o tɛmɛnen kɔfɛ groupe Tazkira fila de don filanan o ye cɛw ta ye wala anw fɛ cɛw ni musow tɛ don ɲɔgɔn na cɛ ni muso tɛ ɲagami ɲɔgɔn na silamɛya y'o bali kosɛbɛ an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la mɔgɔ minnu ye groupe sigi ko silamɛya a b'a hakili to nin yɔrɔ la n'a bɛ groupe sigi a b'a jija ka cɛw ni musow fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'o kɛra laɲini bɛ sɔrɔ n'o kɛra a bɛ kisi futinɛ tɔrɔ inchallah o la an ka groupe fila de don cɛw ta dɔnnibabaw b'a kɔnɔ karamɔgɔbaw b'a kɔnɔ i n'a fɔ Maalim Yusufu Mufassir don ale y'an ka tafsirkɛyaba de ye Modibo Tangara ale ye hadisa walawala ye ale bɛ groupe yɛrɛ kɔnɔ ka hadisa walawala mɔgɔw ye o tɛmɛnen kɔfɛ Usman Tangara u b'a fɔ ko Tangara Mori ale ye fayidaw di mɔgɔw ma groupe kɔnɔ alhamdulillah i y'a faamu bon an ka limamu fana bɛ yen Imam Balo Sayidu Balo ka bɔ Kati ale bɛna walawalaw di fɛn caman dɔnniba camanba de b'a kɔnɔ a camanba de b'a kɔnɔ nka o y'an ka groupe yɛrɛ ye inchallah groupe in kɔni bɛ ka maa caman a bɛ ka diinɛ ɲɛnamaya ka diinɛ ta Mali kɔnɔ n'a kɔ kan o tuma na inchallah an b'a ko walawala di fɔlɔ sɔnni an ka don an ka walanda kɔnɔ an bɛ don an ka walanda kɔnɔ mashallah an bɛ Seyida Zakiya fo ka Seyida Fatumata Bintu Jalo fo ka taa se malimatu tɔ bɛɛ lajɛlen ma Ustaz walanda jumɛn b'i bolo bi alhamdulillah an bɛna walanda min di kuma lasurunya na o de ye sababul wujud ne ye Seydul Bashari Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wallahi n'i y'a ye k'a fɔ an bɛ diɲɛ in kɔnɔ yan an bɛ kuma an bɛ fɛn bɛɛ fɔ an bɛ dumuni kɛ an bɛ yɛlɛ an hakili sigilen don an jigi da bɛ Ala ka alijinɛ kan a bɛɛ ye maa kelen sababu de ye n'o jɔn ye kira sallallahu alaihi wasallam u b'a fɔ ale de ma ko Seydul wujud ko ɲɛnamaya sikiri o de y'ale ye ɲɛnamaya sikiri de y'ale ye Allahu akbar o la sɔli dɔ bɛ yen Abdulaziz Allahumma salli ala Seydina Muhammad sababul wujudi lil khaliq jumɛn Allahumma salli ala Seydina Muhammad sababul wujudi lil khaliq Allahu akbar wa ala alihi wa sahbihi wa sallim na'am ni soli min a fɔli ka di Ala ta'ala kosɛbɛ de ko mi sɔli an kun di Muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam ale de ye ɲɛnamaya sababu ye dafɛnw ka sɔrɔli sababu ale y'o de ye mɔgɔ kan k'i janto nin sɔli la kosɛbɛ maa ɲuman n'o ye arifinaw ye Ala dɔnbaw olu ka sɔli lalen don minnu bɛ mɔgɔw dusukun kɔnɔ k'o don Ala yɛrɛ ye o dɔnni di u ma o mɔgɔw bɛ yen Ala bolo o de ye arifinaw ye n'i y'a mɛn k'a fɔ arifina o de ye dɔnniba minnu bɛ yen waliju minnu bɛ yen u bɛ se k'u sigi k'i kɔnɔ ko foyi ko min b'i kɔnɔ k'a fɔ u b'o dɔn voilà donc nka dɔnnibaa ka ca arifina man ca dɛ kuranɛ dusuba ka ca arifina man ca Allahu akbar hadisa dɔnbaa ka ca
Abdulaziz arifina manja Allahu akbar be kele do mo wacera ya rabbi amma ina rafa Allah kan nafa no barka amin ya rabbi wala ka karama do ye gan shi do ma karama bawdi do baba di mo on mujiza fna tikile mujiza dileno kirawma wa mujiza lin nabi wal anbiya Allahu akbar nabi mo ni kiraw karama be di walijuni ma kele ma Allahu akbar me arifina o fana walju fana cera kele ndi Allahu akbar amma ina rafa Allah kan nafa no barka amin ya rabbi otuma na'am kira sallallahu alaihi wasallam wasallim an abla fa kan wala da buli aleka nyana ma khadun kadi ko sebe nyana ma ni jella harakuna ndia cheban ba fo mo seydou al khaliq na'am seydou al bashari na'am seydou al khaliq da 20 benye mo ale wodi wala qul lahu ma khalaqa dunya nale kunde jere kundida Allahu akbar o nale kunte jere kundida kada ka kuma sorra sangolo la na'am tuma mina an fada ni alay ana hawa bla aljina kono na'am ko ay duni ka aljina fambe fe ma yiru do yiro la ko kana sin yiru mode yiru den kile shaitan nakana dula yiru den du o dal masa diminu koro sutra fini mula o farla ka bawla Allahu akbar to tro yala aljina kono yala deli ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين الله أكبر ترى بي يلا الجنة كانوا بيني فوق شايا ما لا ما يفهموا ما بمنا كل ما قعدوا نراقب الصنف نعم أكو دافع بدرا على جيم كمو نبي محمد صلى الله عليه وسلم دين على جوا kwa fatama e kuma me ma tora be mununu annasi larshimo ko chekile 737 la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam awre sebene larshi piu beka ako brane kuma me ni kuma kan bora ni sangulo cha ko to e dinita ko asoro ka dal masanya ko ya rabbi ko ni jondi kala ko ni idendo ya bina bu idewna akoni ni ngunte akungundi jenda de Allahu akbar awani ni ngunte ne kundi jenda sababu jella hala kuna ndia chaba sababu de ali Allahu akbar ko kera mamna avadu mare dunya nanana wala bafu ilhamia naam wala dondo bi utifo moye aya utifo mo leli hamune ala de badu ila wala ibeto ka ko do yire maga soro alima ko raw blasenga ala ga kerama don ilim do wala ilhamia de do naam do nanana ya ma ala mafuka ka kede anna ko ni mana ki chemi o me jone kan nuni ala chede ay tamashen soro ka bawo ay sangolo ni dugugolo la ni fo na kira to re balaw la ilaha illallah muhammadu ko ni mana ke ko mi chere la o kan ga sege rasulullah sallallahu alaihi wasallam naam o ay raka don na ala don do ala ko abara de ni chen nuni ala chede ko don siga kele no la ka bawo ilham nana inna lillahi ibadun iza aradu arada ya Allah akbar ko jondo be Allah taala bulo Abdul Aziz naam o jon no lu fefe yini ala rasone do non ko minga kadro asro kera o kera lu be ka nyimoy awo jomi be nu fefe nay no asro ala rasone do kaba kera o belaje ka nyimodi ha ayo fo kale de fargolo tigi belaje ne ga nyama ko wasote wala fakra ha kera mamna sa Allahu akbar avadama ay tawassul ke ma fo ko tawassulu tawassul mi ka modo do ni ala che o be bene ka modo do ni ala che komi do ma chama ma ke ko rew yo be be aziza nya dal fo le dito yimoni habe nyaaw inshallah mo fo la mi yake avadama ay mo fo la mi yake mi no fo na fiye wa fo ta se jewli mo tawassul de bi Allahu akbar tawassul yati futi avadama yi ay Allah taala weli ako yama ako nabi deli ni nabi mai naam nabi mi ni bina ci je labana no bora ne bona no ne fa avadama no bora ne na o nabi mai ka ko kamo ka ya fa anjinu ko yo fodron ko la ya faram Allahu akbar ay ma bo da ko no ala ya faram no ay la ilaha illallah rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay kira sallallahu alaihi wasallam ka duni ala che ayo kuma ba da dron ko ala sona
Allah dal masa sona ala ko adama ta ini i muso hawaw nya faramu nya fara akbar mana tawassul fol yaye don ba mo tawassul tibe mais avant de ko nya fo wa ala ya fara ma kama abe kitabu be kono kitabu na kuma kira sallallahu alaihi wasallam sana ila abe na senior mo kapo o te ko fe yahudu buna basi ba lakale tafsir mi ba ko tafsir qurtubi o tafsir na surat al-baqara buna basi ba foye ko dudo me madina karefe ba fa ma ko gatfan yodo dip miski o so magana lamine numbe o be ko kafiru di flanga fo de bunu mais gatfan mo nu ya o lu ku mushir flanga fo de bunu voilà mais ni yodo nu kele la ko mokma ibay gatfan mo nu flanga fo nu mi si yodo nu banne yodo nu kay barani bani kurizan nu be yodo du de chama madina karefe mais nu ni gatfan mo kele la ko mokma olu de kafiru ye olu be sibla Allahu akbar sanjamo be nyona wa sandola yawda kufu nana godon ba mo ko ate tawta kono la ya aka ismullahi al-azam ala to bilbil bado ako o bo tawta kono ko dama ngala wuli no mo so ala bisiga ande kafiru nunga أو اسم الأعظم وبيو نبو كرافنا وفوا صلى الله عليه وسلم كنا من اسم الله الأعظم كنا ما يني سورة البقرة كنا ينو كنا أنا سورة آل عمران آل عمران ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ما هو اسم الأعظم ده يا اسم الله الأعظم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ذكره النبي صلى الله عليه وسلم كره يدو فاين أبوي كنا باسم الله الأعظم يني كنا يعرف له سورة البقرة تاي وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اسم الله الأعظم دي كنا سورة آل عمران كنا أي من بقرة دي كنا أو مكوفة آل عمران فينا أقول يا فلان أقول فلان أبني أقول سورة آل عمران دمني ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله الحي القيوم غني جينو بابا على لا ده da ko ni fly ismullahi al-azam di kabu mana kira sallallahu alaihi ismullahi al-azam fo ala to bibi ko cha ala don ba do ko ismullahi al-azam ma lazim al-abdu allah ko ala to bibi ba ko dorate de ni turami ko ke ismul azam ore do inshallah mina ala bo de ismul azam krengra ye flam fena foni bagara qurani ali imran kono akabu ko sbe alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala al-mustafa balma al-salama balma DMS TV jakanso ma fle baga bela jene malikono ani malikoga amba befo ga be walen mano ga be barkada ani anga kram ko ken anga ustaz bare be nyogon fe bi al ustaz Mustafa Jara Allahu akbar al ustaz Mustafa Jara groupe tazkira nyama koro falaje sulula kalamblum me international do mali kono amese ga fo ale de kalamblum folo meme kurudi et réseaux sociaux sanfé Allahu akbar ka kurudi et réseaux sociaux sanfé ka mo bo confiant di wono aka salomba kono aka mobile kono ali aka bararo dawla mami yo ke bi mali kono al ustaz Mustafa Jaradi Allahu akbar ami ala deli ala ka barka do anashila o kum konna na baka puma munu kani ala kraba Muhammad al Mustafa ale ka nyanamaya tugo ani ay kuba munu ke ani foka se anana das ismul azam mane suratul baqara konona na foka sa al imran konona ma abe kubawiye halsa ami kuma dama wati tobe do nimbo Mustafa Jara halsa meme abulu ako dama nga sega noro ni bunya usron inshallah Abdulaziz naam idime ya qurbash dira alhamdulillah amba awdila amme tawassul ko kuma dira donc yodo nana mala sunyana naam ko confiu nanu ma ku ga ismullahi al-azam do ine tawurta kono nu yo ke kala wuli no yi ala bisika sedumo kafiru ka chuum Allahu akbar yodo tawurta laje ka kala karbo don babbo ka laje allaje le bita soro ala kuma me modo dika o joye sidul bashar ala baka chedo kufo tawta kono ka kufo ka chaya odi mahdi sallallahu alaihi wasallam kira labani
dɔnniba ninnu na nin kɔnɔ a ko a bɛna taa ni cɛ in tɔgɔ fɔ mɛ Tawrata kɔnɔ wa kitabu minnu kɔnna Tawrata ye a y'a fɔ la ka caya o tuma yɛlɛma an tɛ nin cɛ in ta sa an k'o don an dani masa cɛ sa a k'o kɛra min ye u farala ɲɔgɔn kan u ye kiraba in da sallallahu alaihi wasallam u ye dɔgɔ dɔ bɔ o de Ibn Abbas de bɛ ka lakale Ibn Abbas o kira ka sahaba dɔ walima o sahababa de kira sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas a binɔkɛ den de don kira binɔkɛ Abbas Ibn Abbas ale n'o bɛɛ ye kelen ya kira binɔkɛ Abbas Abbas den Abdullahi ibn Abbas Abdullahi de fɔ o de fɔtɔ don voilà Abdullahi dɔw b'a fɔ Ibn Abbas mais Abdullahi ibn Abbas voilà o de don awɔ inchallah ale bɛ ka lakale ko yahudaw ye dugawu ta ka tawassul kɛ kira sallallahu alaihi wasallam ka duni ala cɛ o ko Allahumma inna nas'aluka bin nabiyil ummi allazi yab'athuhu fi akhir zaman an tansurana ala adaina Allahumma inna nas'aluka bin nabiyil ummi allazi yab'athuhu fi akhir zaman an tansurana ala adaina Allahu akbar fantasiru u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka dugawu in tila u ni ɲɔgɔn cɛ ko ya Allah an b'a deli ala fɛ ya an tigi ala an b'i deli ni nabi ɲuman ye nabi ɲuman min ye nabi ɲuman kunfin ye i ye nabi ɲuman kunfin Allahu akbar kɔrɔ kunfin ka nabi ɲuman de ko don Allahu akbar voilà parce que a cira mɔgɔ minnu ma olu kunfinw de n'o ye mankan ninnu ye olu tun tɛ se sɛbɛnni na u tɛ se ka kalan u tɛ se ka sɛbɛn o la a fɔ ko kunfinw ka nabi ɲuman o tuma na ko an b'i deli n'o nabi ɲuman kunfin ye nabi ɲuman kunfin min n'i y'a lawudi taw ɲɛ k'a fɔ i bɛna ci diɲɛ laban na o tuma ala i t'a ko kama i ka nɛmɛ an jugu ninnu kan bɛɛ ye dugawu in da ka dugawu in kalan u ni gatifan mɔgɔ ninnu a kɛra kabako ye koyi ala ye preuve de yira o la ko kira sallallahu alaihi wasallam n'i y'ale dun ni ala cɛ n k'a bɛ komi n'i ye i bolo digi ampoule bidon kan i b'i bolo digi a yɔrɔ a bɛ sin ka mɛnɛ dɛ n'i ye kira dun ni ala cɛ a bɛ kɛ ten o de y'a secret ye contact de don Allahu akbar u ye nin fɔ dɔrɔn u ni gatifan mɔgɔ ninnu kɛra ɲɔgɔn na u ser'u la u y'a kafiru bɛɛ fa yahudaw ye se sɔrɔ bi nabi sallallahu alaihi wasallam ni kira ye k'a sɔrɔ ɲɛ ma d'a kan mais u y'a tɔgɔ mɛn Tawrata de kɔnɔ u y'a tɔgɔ mɛn Linjila de kɔnɔ ala taala ye u dɛmɛ ni kiraba in ye sallallahu alaihi wasallam ni ye yahudaw de ye yahudaw yɛrɛ ko a tuma na nin mana kɛ kira min ye a tilonko kira tɛ bilen o tuma na u y'a Tawrata kalan ka Tawrata kalan k'a fɔ kira ye min o min k'a bɛna Madina ye de o tuma u sigira ka Madina de lamini o cogo la yahudaw tun y'a laɲini k'a bɛna bɔ olu la mais ala ma sɔn a taara bɔ arabuw la o tuma na hasidiya ni yɛrɛbaya ni fanga ɲini kosɔn ani tɔgɔ ɲini kosɔn ani nafolo ɲini kosɔn dɔnnibaw y'u tɔrɔ bɛ u ma sɔn ka tugu a kɔ ka d'a kan a cilen tuma min na y'a ye n'a kibaruyaw mɛnna kira kibaruyaw taara fɛn o fɛn fɛ ko kira laban nin cira yahudaw ye yahudiya dɔnniba o maa 70,000 u y'o de bila ka taa Madina maa 70,000 maa 70,000 dɔnniba maa 70,000 wa dɔnni fitinin tɛ dɛ dɔnniba baw Tawrata dɔnniba baw o maa 70,000 o y'o de bila ka taa k'u ka taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ kira min fɔlen filɛ nin de don u taara lajɛ y'a ye u y'a sɔrɔ tamasiyɛn o tamasiyɛn bɛ yen n'o bɛ Tawrata kɔnɔ o bɛɛ dafalen b'a la fo ka n'a kɛ kira tamasiyɛn ko a ka kira tanbu b'a kɔ la a tɔ tora yahudiya karamɔgɔ dɔ wulila ka munumunu kɔfɛ o y'a sɔrɔ sin bɛ kan n'a kun ye fini don cogo o cogo sin bɛ dɔgi ko sɔgɔ ka bɔ o y'a sɔrɔ a bɛɛ dafara o kɛlen u bɔra u ye foliw kɛ sɔnni ka se u ka dugu la ko k'an bɛ nin kɛ cogo di a ko nin don dɛ a ko walahi ciden min fɔra ko nin don siga t'a la an b'a kɛ cogo di ayiwa n'an kɔni nana ka na sɔn nin na o y'an bɛɛ ka mɔgɔ salen dɛ anw yahuda karamɔgɔw an ka dumunikɛyɔrɔ banna an bɛɛ lajɛlen bɛna tugu nin wasa o y'an ka karamɔgɔya n'an ka fɛn bɛɛ bannen o tuma dulɔkibaw tɛ sɔrɔ ka don bilen sɛw tɛ sɔrɔ ka ɲimi bilen nafolo tɛ sɔrɔ ka mara bilen an na foyi sɔrɔ bilen an bɛɛ bɛ kɛ nin ka kalanden de ye sa an b'a kɛ cogo di dɔw ko min bɛ nin na a ye jɔ an ka fara ɲɔgɔn kan n'an taara an b'a fɔ kunfinw ye ko an ye min kala Tawrata kɔnɔ o tɛ nin ye Allahu akbar o ye janfa ye Allahu akbar u n'an bɛ kunfinw ɲininka kuma la surunyana ko an taara lajɛ ko an y'a sɔrɔ ala ye min fɔ Tawrata kɔnɔ Musa ye min kibaruyaw fɔ an ɲɛna ko nin tɛ a taamasiyɛn kelen tɛ nin tɛ Allahu akbar Abdulaziz yɛlɛma u banna na mun kosɔn est-ce que u banna na ala ko de kosɔn wa juguya u banna na lahara ɲini de kosɔn wa ayi u banna na u yɛrɛ ka nafa an ka se ka to an ka karamɔgɔya la
u banana an ka dumuni kɛ yɔrɔ kana tiɲɛ u banana an ka nafolo sɔrɔ kana tiɲɛ ka da olu bɛ kufu de dun donc chrétien karamɔgɔ fana n'o ye mon père olu fana ye mɔgɔ 70 bila ka bɔ u ka dugu fana kana i y'a faamu olu fana na kana lajɛ olu fana y'a sɔrɔ kelen de don y'a ye olu fana ɲɔgɔn ye ko n'a sɔrɔ nin na ko an ka dumuni kɛ yɔrɔ tiɲɛna koyi mon père kɔni ka da mon père fana tun bɛ dumuni kɛ kufu ninnu cogo min y'a ye o kuma fɔ i bi dɔgɔkun bɛɛ ka jurumu kɛ ala ko ta ni dimanche sera i bɛna fɔ mon père ye n'o ye karamɔgɔkɛ ye i tɛ nkalon tigɛ dɛ i b'a fɔ n ye nin kɛ n ye nin kɛ a bɛ sɔrɔ ka yafa i ma a tɛ yafa i ma a bɛ nafolo dɔ b'i kan fɔlɔ cɛ yɛrɛ la o kabako n'a nafolo dɔ b'i kan n'i y'o sara o tuma a bɛ sɔrɔ ka don so kɔnɔ ka bɔ dɔ la ko ala yafa i ma Allahu akbar olu tun b'o dumuni kɛ la dumuni kɛ n'ala tɔgɔ o cogo la olu ko n'an nana ka na sɔn nin na sisan o y'an ka dumuni kɛyɔrɔ bannen dɛ o tuma a jɔ an ka taa fɔ kufu ɲɛ ko an taara an ye min kalan bibili kɔnɔ Isa ye min fɔ k'o tɛ nin ye olu fana nana ka na mɔgɔw tɔrɔmbe o y'a sɔrɔ tɛ nin ye o tuma de la yahuda karamɔgɔ n'i taara yahuda karamɔgɔ fɛn fɛn n'a ye bibili tawurata de kalan chrétien karamɔgɔ fɛn fɛn n'a ye bibili de kalan a b'a dɔn co ko Muhamadu ye kira laban ye a b'a dɔn awɔ mais kufuw olu namaralen don kufuw janfalen don kana n'an na tiɲɛ f'u ye u bɛɛ bɛna bɔ an kɔ kan ka tugu silamɛya kɔ tuma n'o kɛra an ka dumuni kɔrɔ tiɲɛna o tuma na yahudaw bɛ nin dɔn cogo la inshallah o tuma na kira sɔrɔla sɛbɛn ale ka ɲɛnamaya kɔni ma dogo a ka kira kɔni ma dogo fiyewu yahudaw fana tun ye tawasuli kɛ ni kira ye sɔrɔla sɛbɛn ala y'u dɛmɛ nin cogo la o tuma u b'a dɔn maa min don olu b'a dɔn k'a fɔ cɛ min don mais ni minnu banna na ni y'olu de mais min ko la ilaha illallah Abdul Aziz Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun bɛ se k'i ban k'a fɔ ko kira ko samajiya t'o la ko bonya t'o la ko ala tɛ fɛn kɛ o kama kɛcogo foyi t'o la o tɛ se ka kɛ o a y'a dɔn kɔni n'o kɛra an n'a dɔn k'a fɔ ko i b'a sɔrɔ e yɛrɛ sigama la banna dɛ i b'a sɔrɔ i sigalen de don sinon n'i ma sig'a la kira ba ye sallallahu alaihi wasallam n'i y'a dun ni ala tala tiɲɛ fɛn fɛn ye o tuma na ala b'a dilan Allahu akbar ma ɲini ala fɛ ala k'an nafa kira ma sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin balma alsilama balma tele jakaso ma filɛbaga bɛɛ lajɛlen aw fɛn fɛn bɛ ka lajɛ internet sira fɛ whatsapp sira tiktok sira facebook sira fo ka taa se youtube siraw ma an bɛ a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka page nin kan aw ka aimer aw ka partager ko sababu kɛ an bɛ ka baara kɛ aw de ye kabini an sigi ni san cɛ ani maa min bɛ ka baro ani maa min bɛ ka masala o y'an karamɔgɔkɛ n'an ka ustaz bare al ustaz Mustafa Jara groupe Tazkira international Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fo ka se a ɲɛmɔgɔbaw ma u bɛɛ ka foli bɛ yan a bɛ ka kuma ni alakiraba Muhamadu Mustafa de kan Allahu akbar kira min ni maa fa tɛ kelen ye kira min ni maa ba tɛ kelen ye kira min ni ka dugu alimami tɛ kelen ye kira min ni ka roi tɛ kelen ye kira min ni ka président tɛ kelen ye ala ko ale Muhammadu ka hakɛ la ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna alal nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman Allah ko ale ala tɛ hiji ala tɛ sun ala tɛ jagabɔ ala ni a ka mɛlɛkɛw bɛ jɛ ka min kɛ o de kira ka sɔli sallallahu alayhi wa sallam kiraba min ka bonya tɛ se ka fɔ ka ban i kɛ o kɛ ka dɔ fɔ ale ka bonya la i bɛ dɔ fɔ ka dɔ to yen de o de y'a to buruda tigi ko k'ale ka dɔnni dan kɛra kira ka hakɛ la ko ka dan dɔrɔn ko farikolo tigi don wallahi a y'a fɔ Allahu akbar buruda tigi tiɲɛ fɔ a y'a fɔ k'a fɔ n'a y'a sɛbɛn togo togo a b'a ye k'a fɔ dɔ b'a jɛn a mana sɛbɛn togo togo a b'a ye k'a fɔ dɔ y'a jɛn a ka dɔnni dan taara kɛ dɔrɔn ko farikolo tigi don ani farikolo tigi tɔw tɛ kelen ye Allahu akbar Mustafa Jara a bɛ ka boli ɲɛnama min kan bi tiɲɛna la an bɛ ka faamu caman sɔrɔ a la a b'a jigiya k'a fɔ lajɛlikɛ jɛkulu lamɛnjɛkulu b'a fana faamu caman sɔrɔ a la halisa ni Mustafa bɛ ɲɔgɔn bolo ale Muhamadu n'ale tɔgɔ ma don seliwele la foyi man ɲi ne denkunu bɛ kɛ walima fɛn o fɛn bɛ kɛ f'i ka hali ni ala deli k'a deli na ala ma sɔn kira don i ni ala cɛ sallallahu alayhi wa sallam sɔli tuga minnu bɛ yen n'a ka di ala ye n'olu bɛ i ka mago dilan Mustafa wajulu kuncɛ laban na a bɛna fayida di kira kan sɔli kan n'i bɛ se k'o kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ halisa Mustafa sariya kan jumɛn walima kuma jumɛn b'i bolo halisa ni kira kuntigi nin kan Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Aziz naam inshallah mi ala ta tanu ka barika da ni kira ye sallallahu alayhi wa sallam salli ano ka kan an b'a ka ɲɛnamaya de kan naam an b'a fɔ ka tariku n'o y'a ka ɲɛnamaya ye tariku naam n'ala sɔnna ni sigi kɔni y'a sigi ko fɔlɔ ye n'ala sɔnna n'ala ye sigiyɔrɔ yira n na naam donc an bɛ déconner dɔɔni ka taa o tiɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ
silama yɛrɛ jɔsen joli silama duuru do dɛ jɔsen duuru tɛ kalimatu shahada voilà n'o ye jogo fɔlɔ ye a fɔ mɔgɔ pied fɔlɔ ye sopassement n'o karila dɔrɔn a banna dɛ pied fɔlɔ ni si man ɲi o tɛ dafa fiyewu o tɛ dafa mɔgɔ bolo fiyewu f'i kana ni Mahamadu ye sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar pied fɔlɔ tɛ dafa hali sojɔla ɲuman yɛrɛ kɛ n'i ka sojɔ pied ma ɲa ni sopassement ma ɲa i tɛ ka so ɲuman jɔ o voilà mais Abdulaziz ni mɔgɔ ko la ilaha illallah la ilaha illallah ni danna ye o kuma ba ye dɛ ayi e ye kuma ba fɔ mais dɔ b'a jɛn dɛ i ye kuma ba fɔ dɛ kira b'a fɔ an ɲɛna sallallahu alaihi wasallam hadisa la ko ni sankolo dugukolo ani fɛn min b'o kɔnɔna na k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o bila balansi fankelen fɛ ka la ilaha illallah k'o bila balansi fankelen fɛ la rajah ko la ilaha illallah k'a bɛ giriya n'a ye ala bolo kɔni yalo tɛ fɛn fitinin ye dɛ fɛn fitinin tɛ fɛn fitinin ye u b'a fɔ mɛ fitahul janna la ilaha illallah Allahu akbar k'i ka alijinɛ dayɛlɛ ka don a kɔnɔ yalo kile bɛ fɛn bɛɛ la kile b'a la voilà alijinɛ fana dayɛlɛ o de ye la ilaha illallah dayɛlɛ yalo fɛn ba ye dɛ mais k'o tɛ dafa mɔgɔ si bolo f'i k'a fɔ ko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam awɔ ni ko la ilaha illallah ti i donna silamɛya la n'i m'a fɔ ko Muhammadu rasulullah ayi ti ala ko a ta minɛ ni tobili dumuni tɛ kɛ ka ne tobilikɛla tilenna tobili la e b'a kɛrɛfɛ nka a tɛ dun ka maa min to ni gɛrɛ n'o la i bɛ dumuni caman kɛ dɛ Abdulaziz bɛna kisa dɔ b'u ye kisa yɛrɛ ma karamɔgɔkɛ dɔ bɛna tɔgɔ fɔ i y'a faamu b'a la bɛna tɔgɔ fɔ mais maa minnu bɛ yen maa tamasiyɛn maa minnu bɛ yen ni kira ko man b'u bolo maa minnu bɛ yen n'olu ko ani kira bɛɛ kelen ye ko a ye baara min kɛ n'i fana y'o baara ɲɔgɔn kɛ ko a ye min sɔrɔ k'i fana b'o ɲɔgɔn sɔrɔ o maa dɔ don nka n bɛna maa tɔgɔ fɔ ayi bɔ o tigi kunkolo man ɲi sa ala ye maa min fara a yɛrɛ kan e bɛ se k'o bɔ ala la ale ko ko ni ko la ilaha illallah la ilaha illallah k'i k'o ta dɔrɔn k'o wuli dɔrɔn mɔgɔ ko ni Muhammadu fara kan Muhammadu rasulullah fara kan ko faga da sira k'i fila fara ala de kan ale y'o bila misirika kɔnɔ a ma kalan ka taa sɛgɛsɛgɛ ko ni maa ko Muhammadu rasulullah dɔrɔn k'i fila fara ala kan k'a fɔ la ilaha illallah dɔrɔn o kumana ale tora sa a b'o ta kɔlɔsi b'a bolo su a bɛ si la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah a ye san 11 de k'o la mais don o don a b'o siɲɛ 12 de kɛ Allah 12 don o don siɲɛ 12 a bɛ baara kɛ mais a tɔ b'a jɛn don san 11 a y'o de k'a la su man di tile man di mais miiriya a bɛ ka baara ɲuman kuma ɲuman fɔ mais miiriya min b'a kɔnɔ o de bɛ ko tiɲɛ o de ye baara ɲuman tiɲɛ inamal a'malu binniyat baara o baara n'i bɛ fɛ ka nafa sɔrɔ a la baara o baara n'i bɛ fɛ baara a ka sabati i bolo ŋaniya ka ɲɛ mais ni ŋaniya de b'a tiɲɛ ŋaniya de b'a juguya ma la ilaha illallah ka ɲi mais mun y'a tiɲɛ ŋaniya ŋaniya min b'ale kɔnɔ ko n'i ye Mamadu fara a kan ko i kɛlen ka fila fara ala kan o de y'a tiɲɛ a bolo san 11 don o don la ilaha illallah la ilaha illallah siɲɛ 12 san 11 dafara tuma min na don dɔ a ye baara in kɛ k'i da cɛkɔrɔba dɔ nana mɔ cɛkɔrɔba in jɛlen bɛ kosɛbɛ finijɛ b'a la cɛkɔrɔba in yɛrɛ ka jɛ a ko karisa a ko naamu a ko i ye san 11 min kɛ la ilaha illallah kan a ko i ye baaraba de kɛ mais ko dali masa ko kana f'i ye k'i ka san 11 baara yi ko a banna na parce que a ka taa fɛ Allahu akbar ko ala kelen ko a b'a minɛ k'a ma minɛ a ye baara kɛ mais a m'a tɔ lase o ala banna la san 11 kɔfɛ tiɲɛna baara tɛ ŋaniya de b'a ko wasa e k'i sigi a fɔ la ilaha illallah o mun y'a la ye a tɛ foyi ɲɛ a ye a tɛ foyi fara ala ka masaya kan wa a tɛ foyi bɔ a ka masaya la hali ni bɛɛ banna a tɛ foyi bɔ a ka masaya la ale ko mun na ko e Mamadu tigɛ ka bɔ a la ko dali masa y'a fara a kan ala de y'a fara a kan e b'a bɔ a la cogo di kuranɛ kɔnɔ a fara a kan ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zuharaka wa rafa'na laka zikraka wa rafa'na laka zikra wa rafa'na laka zikraka Allahu akbar Muhammad akwai ma kuranɛ kalan ala yɛrɛ de ko kuranɛ kɔnɔ ko ne ala yɛrɛ jɛ di ne e Mamadu tɔgɔ kɔrɔ tan tɔgɔ fɛ ne tɔgɔ bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ n ye jɛ da Mamadu tɔgɔ fɔ ye sallallahu alaihi wasallam ni bɛna don silamɛya ni ko la ilaha illallah fɔ Muhammadu sallallahu alaihi ni ye seliji ta ni ko ashhadu an la ilaha illallah a fɔ sallallahu alaihi wasallam ni ye tahiya kalan ni ko la ilaha illallah fɔ Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni bɛna seli su kan ni ko la ilaha illallah fɔ Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o kumana sankolo la sankolo mɛlɛkɛw b'a fɔ la ilaha illallah Muhammadu rasul ala tɔgɔ bɛ fɔ bɛɛ la ala tɔgɔ bɛ fɔ diɲɛ yɔrɔ sankolo la dugukolo fan bɛɛ fɛ ala ko ale yɛrɛ diɲɛ de di ko a ye Mamadu tɔgɔ tugu ta wa rafa'na laka zikra ala y'a fara a kan e ko k'e b'a bɔ a la i kunkolo ma ɲi o o kuma ko la ala banni ka baara la ala banni ka baara la o de kosɔn
ala de ya faraka ala jana ko ka faraka e ma qur'an ko nala ko qur'an ko atiullah wa atiur rasul Allahu akbar qur'an europe mena ko atiullah ayatu ni ala ko babo ababo babo de ababo mais abna fo wa atiur rasul ayatu ngati de ko munabi mahmud to foy ezi jina do to farayo wokolo to farayo melega to farayo o chem do farayo bisa ke magasin e bisa ko tiga ko ala saga ako chem ko sara wala mam kurtibi ko aga tafsira ko mo ko chodo ko sebe surtout islam wa ya chodo mo do ko inale akoy ma qur'an ko ala ba fo atiullah wa atiur rasul ayatu ni ala ko ga tunga ciden ko ko me ko yoro do ala kira ere bla ere kumiye awo ka kira ere bla ere nyaboy ko ala ko qur'an ko awo cheno ko o soro yoro me suratu nisai awo aya bishigina ego kalaban na so français de bible mais arabo de bible suratu nisai aya bishigina ego kalaban ala ba fo ibada auzu billahi minash shaitanir rajim wa man yuti rasula faqad ata Allah Allahu akbar wa man yuti rasula faqad ata Allah ko ni mamin dugura mahdu ko yitugule ni ala ko yaye ala re mahdu bla re nyawo o kira fana yoro wala kira ko man atoni faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah akoni mamin dugura mahdu ko ako yitugule ala re ko saw men mami ne frasoso ako yigel gala frasoso man be qur'ana ayodi otomana e bay ala ba fo mami mali ala toro kala kira toro mami mali ala njide toro ati mo chito be ka ayre ela e ka do ko kira ko de fitini kira sallallahu alaihi wasallam ala re jedi di ku ka frale kala de jedi amaka ramade flanga faya ni fe frala ka o flanga faya mais ala yere jedi ko ay mami franga ko franga o flanga faya robe o flanga pa ko tigi di afo ko tigi di ko ay franga mana bana o mana o te fla o te wele ko flanga faya be mana kira sallallahu alaihi wasallam chego ako ala bani ka bara bela muhammadu koso e ma fen sa ba de ablazi awo bara nyuma fo tsiga bi ayi ikele ka bara nyuma ke fo itabi fe za ba a fɛn saba wa bɛɛ bɛ boli fɛn kelen kan n'o ye fitiriwaleya ye o ye mun ye n'i ye baara ɲuman kɛ fɛn min b'i ka baara ɲuman tiɲɛ a fɔlɔ ye jumɛn o de ka fila fara ala kan mushrikuya o ye fitiriwaleya de ye wala ka taa fɛn wɛrɛ bato n'a ma kɛ n'ala ye i bɛ adamaden ka baara bi a filanan ye jumɛn ye kira sallallahu alaihi wasallam ale sigilen bɛ k'i mankan kɔrɔta ale ta kunna ala ye kankari da o la ka to ka o kan kɔrɔta kira ta la tarfa aswatakum fawqa sawti kankari da aw minnu ko a daminɛ ala la ko a daminɛ sagakunu na a daminɛ alijinɛ na a daminɛ jahanama na a kana mankan kɔrɔta ni ka kira kunna Allahu akbar a ye mun fɔ an tahabatu amalukum a ka baaraw kɔnɔ bi o mani maa min mankan kɔrɔta kira kunna bien kuranɛ bɛ ka kalan e mankan kɔrɔta kunna i ka baara bɛ bi o y'a filanan a sabanan jumɛn o de ye dangadenya awɔ maa min n'i kɛra dangaden ye bangebaa fila mɔ i ka baara bɛ bi ala tɛ nin fila tulon la dɛ ni fɛn saba ni mɔgɔ ka baara de tiɲɛ bolo awɔ k'i ka baara bɛɛ tiɲɛ bolo dangadenya ani kira sallallahu alaihi wasallam k'i mankan kɔrɔta kunna o bien filanan fɔ yan nin fɛn saba de bɛ adamaden kan an ka hakili to nin fɛn saba la kosɛbɛ la kira ko maa saba bɛ yen n'o maa saba n'olu sara k'u bɛ don tasuma kɔnɔ kira y'o fɔ a ɲɛna a ko a fɔlɔ mɛ maa min man adraka ramadan falam yasumu ila akhiri dakhala nar maa min sunkalo donna k'a sɔrɔ i ka kɛnɛ i ye silama de ye i sigilen bɛ tɛ taama sira la i ma sɔn ka sun f'a da ko n'i sara k'i bɛ don tasuma kɔnɔ kira ko ala amin kira ko ala dogo minɛ o tigi ma a ko mɔgɔ sabanan ye jumɛn o de ye mɔgɔ ye man adraka baw ye mɔgɔ min y'a bangebaa fila sɔrɔ ɲɛnamaya la i ye kelen sɔrɔ ɲɛnamaya la i ma sɔn k'o dɔgɔdenya fo ka taa s'a dan ma ko n'i sara o cogo la k'i bɛ don tasuma kɔnɔ seli t'a ɲɛ foyi t'a ɲɛ ustaz waati bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma yalima kira ka sɔli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'i y'o kɛ min bɛ se k'i mago dilan diɲɛ ni lahara ko sababu an sigilen bɛ kira ka sababu de la n'a sɔrɔ nafila seli dɔ bɛ yen kira ka sɔli bɛ yen walima ala bato dɔ bɛ yen min bɛ maa mago dilan walima ka maa ni ala cɛ surunya kɛrɛnkɛrɛnnenya kira ka sɔlilama solatu naam ma ɲini ala fɛ ala ka faamuya d'a ma amin ya ala ka nafa ni kira barika ye rabbi sallallahu alaihi wasallam wa sallim sisan bɛ se ka nafila kunkurun dɔ di o de ka d'an ye ala ka min bɛ se ka mɔgɔ nafa teliya la
Qur'an kono ala be kuma do de foy makai kuma bilibili bado makai wa fam wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel ale nabi ibrahim kuma nan wi afli tasma kono nabi ibrahim afli tasma kono jibril nana ko yel may mago bana mini kishi ako ay ako hasbunallahu wa ni'mal wakeel ako ne jigi dayro ako ala di wa ma do ka fo jigi dayro nyumande ay jigi dala ka ba jibril ka demena afli tasma kono kuma mi atara so ay ala jigani mi atara ala so nyafe tasma kara ko mi glasi tasma kara nemay tasma nemay o tewon ko fe kira sallallahu alaihi wasallam ka sahabo to ke udu kele bani ko ni kafiru ye dimi do samola o don na mo tuguni ko ko mawri ni ka mo tato te avea ujo mo to nye de kula sira kira sahabo ko hasbunallahu wa ni'mal wakeel naam ala sirando kafiru nundu sukuna uballa ko hasbunallahu wa ni'mal wakeel ala femba ismillah al-azam ni ala wulenai abijabi ala bijabi naam yaye wala dorgara do ko kula ma yakifuka siwa Allah anta taqulu hasbunallahu wa ni'mal wakeel ko feo fe ni sirano nyana makene ala re ko e ga hasbunallahu e go fobani o dino fenje o ma kunna azur hamibe mamina hamina ga gele ko sebe yi fenje mange yuku amanye yi todi nashi ko amanye itamana koron lebi don ba be koro so ma faru yin be ga desa shimanye e ka to dugotla na azur islama de ba to dugotla oni dugotla la mamna bedale mamna ibi den ka serji taga kanya ka do sokono ka Quran fa ni Quran fa ibe jogo nani ke jogo folo ni fatiha kala i jole ba fo hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel i jole ba fo shinkeme ibita merimna na kato tendur la katla wuli tuni ni fatiha kala ifla fo hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel ni ba fo shinkeme ibi tahiyya kala iti salam blade salam te blade ibi tahiyya kala gawuli ibla gawuli jogo nan sabarana ni fatiha kala shekili hasbunallahu wa ni'mal wakeel iba fo shenkeme ya fam ibla gawuli jogo nan ni fatiha kala hasbunallahu wa ni'mal wakeel iba fo shenkeme ya fam ibi sorokata tenduru la ban sa itenda liba fo hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel shen biduru Bidru 50 fois Allahu akbar mais so soli kraka Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa sallim ibo fo chien saba kasoro fa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin bo chien wala fla kasoro ka idali tindali ki ka hamira Allah taala ibala de wele ni bala wele cho bala de la mo jama fne ala wala abdulaziz kwa manjabi chuwa de do etata ala yo e fatala yo ka fe jinga ne ndati no fende ibi ala ka masaya de yira ala folo ay ka kele wa feminu ngeno lube kene ka ibu yira lube ka dala yo kama balma ala ne te dale fle ka dugukolo bayinga ne te ni dale fle c'est un de ala sangolo ba min lo ne fle de salu de clé mi fle ni ne te chu fo do ala kalo mi fle te chu fo do ala shuri clé ne te fo do ala wa ne rabina bon yoro femina zoro de fo do ala ala ne fiendo de mega bire turu Allahu akbar ibi yere jaji kala ka masajira ala bo lamede ni lamede ala fede ni ba kan foto ala bin lame o mani tlalo la ni ala ka bonyo fo ka kelen fo ay mi gi yere ibino fo ala ye na ka dama dedi c'était ibi pma mo be pma di ni de dal be pma na flala ke mo fo ala ye abado de me mi ko ne ga fo ma balma awa be pma ite dal be pma redi awa be kam me be pma la ma ite dal be ga pma sa wala don ba do ko koni tara ala jon sura te daledo shudu klafe koni etara sura kumana telma ko manda yede ko be ko mi tara mo sura shwenna ni shwenna so be ka shwenna ke ya ate mo gaide woni ala jon fana te daledo abe ka pama ka mi va te mo gaide Allah akbar ko ya yewa kada ka ibza sura man nuna ata fe mo gaide ma ibu tuma nu fo zaka ala ka ponye fo ay mi gi rey ki daki ke mo ki adama di amike bagay ki ke silama amike kafiri ki ke mo kirma amike barbatoy ki hagli di ma amike fatoy ay mi ngi bulu fo kana ala yen bekene o ma ala ni ma ko fana flen na de ne te sigad la de a fle koroni ala fle koroni ma ma ko yatla wallahi abdulaziz iti te wuli fiu nala matla Allahu akbar
ay ni min fota filani ay de bin gagne ko ba chama ke ni ko ba chama so de flo so ga diro be fam di parce que tabali ga ya mamma ngi siga ma fofo ya ay fofu te fane après donu sega sega di ka wili ni tabali ga ya mo mo siga ma fofo ya ala ga da bi wuli bana de kala ga tabali sanman do ma sanman de be ma barga mo de be me bi ni sigo tabali ga ke ma fofo il fait voir ka ke sey ni mo ya ke ko Abdulaziz chena ni ka sidika akan chedo mana nafla vleni o kum kon nana e nafla di wati sira kuncheroma jona iga evenement bado kume anka krenkrena no iga groupe tasgira international sans avec jaga anniversaire ke o watu be gase yalma wulelo ma daka jumebe bolo ani appel jumebe bolo ani ganshi kanumba ma maliko na ni maliko ka krenkrena groupe tasgira malmatu baw ana ustazu baw ani deme baga baw wule kan jumebe bolo yana nga duwo ke ka kena kunche inshallah ana dati wule kan membolo anga groupe no groupe blibli bagni sans ma anniversaire lege abel le 21 mai le 21 mai le 21 mai avec Kenya makoro kaburu klebe vanfe falaja solola o ye sans say mana fait à l'avenir do Abdulaziz jere ale ya animateri naam aw temen ko fe ame appel lasi bali corona koka beki jija ka participer kana wajudi kana ka kada ga don ba bo invité do ko do no chama invité do bina nafa badi sorala mana be welele do anga malma tubanu bebna don ba chama mina mana inshallah anga mo bi ko fela nuna ma bi jamana re kono be ki jija ikana wala kada ngosbe inshallah kum ko nana ki la sura numéro keren Allah numéro keren mi bolo ma obe segi sura maliko ni émission ko fe numéro mambulo ni fe ga zoro la orange numéro Vata 79 79 71 10 10 ya là-bas et malte orange de c'est orange gata 79 19 71 10 maltel 61 16 51 50 alhamdulillah oto ngo fa me anga wajuli fa na me deme ni voilà mali chemana musuma be selama befe mama ni bisiga neme sheshi la ba neme bisiga neme boisson ba neme bisiga neme fefena bisiga neme warla ba fefena clefalado awo ba neme wala ni ma bisiga neme warfana ba nga numéro ta 79 19 71 10 mana fefe jiola na la sona bisi inshallah man kana lillahi kana mana fefe galo tala inshallah la traboki alhamdulillah ala sona balma alislamo balma DMS TV jakanso mafle baga belajene malikono ani malikoka anam balma ke ananga karamgo ke ananga ustaz ba al ustaz Mustafa Jara groupe tazkira nyama ba an karamgo do doni baga do almami do kalamblon tigi do keren na tazkira international malikono ani malikoka alete ma dogole tazkira karamgo bega folibe malmatu baga folibe ustazu ka folibe foka tase anyemo bama keren al ustaz Mustafa Jara ere kan magaba Isa Kulubali ama foka walen mando kasaga sotigi muso bela jene magu befo be barkada abaraka daguriyan flam fona me ala dela ala ka barka do ana shila ala ka hereka ana ala ka ana deme ala ka ana ka kuma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ustaz Mustafa Jara ad-du'a silahul mu'min a'udzu billahi minash shaitanir rajim amin بسم الله الرحمن الرحيم آمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما آمين اللهم أهدنا بهداية القرآن آمين يا رب اللهم أرنا لهداية موصولة إلى أنسك قربك آمين اللهم دلنا على طريق مستقيم وارشدنا إليه بحق اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله balma sama balma tele la je bagaw malikona ni malikoka mami jemgana bega siaw ma balma ke ana denke do Abdul Aziz Muhammad Dumbiya Madu Dumbiya denke malikishki ame chokoroba nyman foga walen ame chokoroba nyman foga barkada ka walen mando foga tasanga dina jekulu bela jene ma au conseil islamique ma nyama ba Sheikh Sherif Usman Madan Haidara al Ustaz Mahamoud Diko al Ustaz Muhammadu Konate yoro jambu wa ma foga barkada ka walen mando foga se dina wajul galaw bela jenema haza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.